Aw ni yangma bi amina zira jiman fɛn de gilan. Ale de ka di. Wa a ka dɔn k'a fɔ ko zarafaga tobulu bɛ sɔrɔ orange sanfɛ kunnafoniw 37 saba fila kelen fu. Awɔ fu dɛrɛ nga i k'i jija crédit 24 kɔni ka k'i kun. An bɛ ziramugu galama ɲɛ kelen ta. Ne ta ye ziramugu de nga n'a sɔrɔ la ko zirakɔlɔ de b'i bolo basi den kelen t'a la. An bɛna daji ni ji litiri kelen bɔ ɲango ye. Maa dɔw b'u ta daji ni ji wɔlɔkɔ ye nga ji ma bɔ ji la ne fɛ. Ne ye ji dɔrɔn da in na. An b'an ka zira ni ji ɲami ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka sɔrɔ k'a bila kɛrɛfɛ a k'a lafiya miniti 5 bɔ ɲango n'a y'i ja i b'a tɛmɛ o la. Épice fɛn o fɛn min b'an bolo k'a bɛ se ka kɛ jiman fɛn na an bɛ n'o daji ni ji wɔlɔkɔ dɔɔni. Waasa k'a suma duman kolokolo ji in na an bɛ ji in bila kɛrɛfɛla la. Cardamome bɛ ne ka épice la. Anis étoilé b'a la bɛnɛfundi ani nanaye. Ni sucre vanille de ka di i bɛ sucre vanille k'i ta la nka ne ka bita in na ne y'o kɛ épice ko de. An ka zira lafiyalen miniti damadɔ an bɛna sɛnsɛn sisan fo sɛnsɛn ko 2 waasa a ɲɛ ka saniya kosɛbɛ. An bɛ nɔnɔmugu k'a la. Nɔnɔ nura de kɛmɛ ne ni manɔ ka dufɛn ba ye bi o de y'a to ne tɛ se ka baara kɛ a kɔ. An bɛ nɔnɔmugu nura k'a la sa. An ka épice ninnu dajilen a n'a ji an bɛna bɛɛ yɛlɛma an ka zira ji in na. Wa nɔnɔmugu tɛmɛnen kɔfɛ n'a y'an ja an b'u ka nɔnɔ ji salasalamani in k'a la. Ni maa dɔw ko a ma ko lait concentré non sucré an bɛ sin ka o ni k'a la ten dɔ n'a y'an ja. Ni lait concentré sucré n'o ye nɔnɔ dorodoro ye n'o fana b'an bolo an bɛ se k'o dɔɔni k'a la. Ale kɔni nɔnɔlama de ka di dɛ. Nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ nɔnɔ tɛ zira fana tiɲɛ koyi. An bɛ sukaro k'a la sukaro min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma. Nka a k'a dɔn k'a fɔ ko banaw bɔn bɛ bi de an k'a ko nɛmɛ-nɛmɛ. An ka ziraji selen tɛ an b'a kɛ jinin guruma na walima an b'a bila frigo kɔnɔna na. Ale de bɛ maa gɔnɔ sumaya. Aw bisimila.